Aw ni yankuma mɔni minen kɔ min kan ka taa kalayɔrɔ la, an bɛn'o de dilan bi. An bɛ pɔmu tigɛ 2 ta ani mandarini tigɛ 2. I bɛ se k'a tɔ mara firigo kɔnɔna na, o bɛ sini ta kɛ kun. An bɛ tamaro den 3 bɔɲɔgɔnko ta. Ale bɛ den hakili dayɛlɛ kosɛbɛ kalayɔrɔ ta fanfɛla la, hali n'a kɛra den kelen ye. Ni tamaro bɛ dun dɔrɔn, an b'a kɛ nombre impair de ye. Nombre impair ye mun ye? Nombre min a tɛ se ka tilan k'a tilen, ale jɛngɛnnen bɛ to dɔɔnin. I n'a fɔ 1 ani 3 fana b'a la. An bɛ buruninw tigɛ k'a misɛnya ka sɔrɔ ka confiture k'a kɔnɔna na. Sukaro b'o la. O b'a to ni kɔngɔni y'a minɛ, n'a y'o dɔɔnin sɔrɔ k'a dun fana dɔrɔn, a timina bɛ ja kala fɛ. A bɛɛ bannen filɛ nin ye, an b'a datugu sisan ka sɔrɔ ka kumakan duman dɔ sɛbɛn k'a accompagner. An k'an dege o sɛbɛnni ninnu na, basabu diɲɛ bɛ ka don ɲɔgɔn na. An bɛ sɔrɔ k'a sɛbɛn faransɛkan na, je t'aime. Hali n'a kɛra ko den tɛ kalan dɔn, bɛɛ bɛ kɛri faamu. I b'a bila fan dɔ fɛ dɔrɔn, i b'a fɔ a ɲɛna ko n'a taara k'a k'a fɔ madamu k'a kalan k'a ɲɛfɔ a ye. Ni nin ko ni ninnu ka d'aw ye, a y'a fɔ n ye commentaire la walasa n ka to ka caman ɲini ka n'a d'aw ma. Mama wulila sɔgɔmada fɛ poyi ka nin dilan k'a d'aw ma. Aw ka kalan kɛ dɛ, aw k'an bɛn. Aw ni yankuma darakani min bɛ bila denmisɛnw kunna k'u timinadiya kalan fɛ, o dɔ don. An bɛ raisin nombre pair ta. Den bɛ nombre pair fɛ, kati fana b'a fɛ. Mandarini den 2 walima nemuruba den 2. Ale de ye nombre ye, n'i y'ale tilan dɔrɔn a bɛ tilan k'a ɲɛ. I n'a fɔ 2. N'i ye 2 tilan, a ti bɛn kelen kelen ma. O de ye nombre pair ye. An bɛ sɔrɔ k'a laban ni tamaro den kelen ye. Tamaro den kelen ye nombre jumɛn ye ta? A y'o fɔ commentaire la. An bɛ torchon dɔ bila a kɔnɔna na walasa n'a ye dumunini kɛ a ka se k'a tɛgɛ jɔsi. An ka burunin tigɛlen ɲuman, an bɛ bɛri k'a kɔnɔna na. Arabukan na n'u b'a fɔ o ma ko zibda. An bɛ di dɔɔnin da o sanfɛla la. Arabukan na u b'a fɔ asal. Ne teri denmisɛnninw, a bɛ to ka segin a kan. An bɛ se k'an to a la dɔɔnin dɔɔnin. An ka darakani sera, an b'a datugu sisan. Mama bɛ sɔrɔ ka kumakan duman dɔ sɛbɛn k'a bila a kɔnɔna na. N'i taara i b'a dayɛlɛ, i b'o kumakan duman in y'a kɔnɔna na. An bɛ kɛrɛnin dessin ka sɔrɔ k'a sɛbɛn a la papa et mama. Denmisɛnninw b'a faamu basabu u bɛ dessin animé lajɛ o. Ba y'a san, ma y'a dilan. Aw ka kalan kɛ dɛ, aw k'an bɛn.